Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, billet dimanche 8 juin 2025, Amboraka information téléman de sur Togoka. Malion ou Kelemeka, préparation de que Obefeka coup d'état de que Togo président la Fort Yassimbe, na kera may ayesi made, menatla ka vidéo ira aula awa coup d'état en préparation. A flene Malion, Fort Yassimbe. Noé Togo président photo yi. Amba ngini et ayesi président fait. Aw ka force do fara ɲɔgɔn kan aga togo dɛmɛ aga togo président dɛmɛ ni togo bina ma ya si ma de bɛ ka cɛ de fana dɛ u kɛlen bɛ ka jama baden na bɔ togo u bɛ ka jama labɔ togo président contre la togo dun filɛ nin togo ma sɔn ka fara sanction fɛn fɛn kɛra Mali ni Burkina Niger contre la togo ma sɔn ka fara CEDEAO ka AES kɛlɛ togo ko k'ale bɛ don AES fana la an ɲɛ b'a la tile fila la u kɛlen bɛ ka manifestation ba de préparer fɛ yen u bɛ ka mɔgɔw la muruti a ka jamanadenw la muruti ayiwa maliyɛnw mena bɔ ka vidéo yira la an bɛ jɛ ka vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ an kɔni an ka hakili to an yɛrɛ la dɛ ne kɔni b'o yɔrɔ de fɔ je pense que je dois avoir la vidéo aw ni an ka jɛ an ka vidéo lajɛ après an ka commentaire min k'an b'o kɛ u bɛ ka information dɔ fana bila réseaux sociaux sanfɛ ko Togo président ka démissionné a ma démissionné dɛ u bɛ ka intelligence artificielle de bila k'a kɛ i n'a fɔ Togo président démissionné la a ma démissionné dɛ Fort Yassimbe bɛ président la hali bi o de partagelen bɛ fan bɛɛ réseaux sociaux sanfɛla la voilà donc aw ni an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Le peuple togolais ne veut plus de négociation. Le peuple togolais demande à ce que vous partez pour libérer le pouvoir. Togolaise. Voilà. Ou bien une vidéo de Ira. Ou bien une vidéo de Ira ko cɛ démissionné. Cɛ ma démissionné intelligence artificielle de do. Togolais. Anya ben. Compatriote. Donc, mena mun fɔ ɲɛna. Togolais wulilen bɛ dɛ. A bɛ tile saba bɔ o bɛ manifestation na. U bɛ ka manifestation kɛ u tɛ ka dabila. Ni manifestation tɛna dɔrɔn u bɛ sɔrɔsiw bila ka coup d'état kɛ Togo président la. N'u ye Togo président bɔ yen don o don. Togo président tɛ Mali a ye Mali dɛmɛ. A ye Burkina Faso dɛmɛ. A ye Niger dɛmɛ. Aw an jigi ba de b'a kan fana. Aw hakili b'a la Benin kɛlen k'a ka frontière fermée. Niger mɔgɔw tun bɛ t'u ka minɛn caman ta Togo de. Niger mɔgɔw tun bɛ t'u ka minɛn caman ta Togo port de. Togo port kunna bilala Niger mɔgɔw de. Donc a fɔ ɲɛna ni Togo bina may AES ma plan dɔ de bɛ an ma faamuya an ma ye wagati kelen min na attaque bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ attaque bɛ ka kɛ Burkina Faso attaque bɛ ka kɛ Niger o wagati kelen u bɛ ka manifestation préparer Togo contre la parce que Togo b'anw dɛmɛ ni gɛlɛya y'an sɔrɔ dɔrɔn Togo b'an dɛmɛ donc u bɛ fɛ ka Togo sama k'o bɔ an senkɔrɔ n'u ye Togo président bɔ yen sisan k'o gɛn k'o bɔ yen sisan u bɛ sɔrɔ ka fɛrɛ an ma donc n'an bɛ Togo dɛmɛ an ka Togo dɛmɛ dɛ n bɛ ka cɛ de fɔ an ɲɛna dɛ ni Togo président bina dɔrɔn o ye AES bɛ sɛgɛn dɛ jamana dama bɛ yen nɔ an kana ala deli o président ka bɔ yen dɛ Togo président Fort Yassimbe a ye Mali dɛmɛ depuis Bandaw tile fo ka na bila bi la a bɛ Mali fɛ tiɲɛ yɛrɛ la a y'an dɛmɛ ne tɛ fisiri wale ya wa ne tɛ fisiri wale fɛ fana mɔgɔ min dɛmɛ kunu n'a ye gɛlɛya sɔrɔ bi a dɛmɛ Mali ni Burkina Niger bɛ se ka commando dɔw préparer k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bila ka taga kɛrɛfɛ a ka garde présidentielle Malien dɔ ni Burkina bɛ Niger a bɛ se k'o dɔw bila ka taga ye ne kunkolo bɛ ka ŋaɲa quoi ne kunkolo bɛ ka ŋaɲa toro ne kunkolo tɛ ka sɔn ko cɛ bɛ na to yen u bɛ ka kuma rumeur minnu circuler a y'a dɛmɛ dɛ a ye Togo président dɛmɛ dɛ n'a bɛ se a b'a dɛmɛ n m'a fɔ n ka taa marifa ci togolais la dɛ ne tɛ fɛn fɔ togolais ma parce que u ka jamana de don mais président an ka président sauver an ka Togo président an ka sauver dɛ sinon o b'a wuli dɛ n bɛ ka cɛ de fɔ an na a wulili kun tɛ dɔwɛrɛ ye n dɔnbaga dɔ ye un intellectuel a y'a fɛn ci ma a ko this demonstrating against Togolese president should keep this in mind. Libya, it was the same scenario. The Togolese government is hostile to France's attempt to destabilize the Sahel. The Togolese government has spoken out openly against imperialism. New world which you want to destroy is against imperialism and reduces the market share of multinational TV channels like Canal Plus. You may not know, but
this uprising is not Pan-African, you will realize that when it's too late. France's local servants are numerous in Togo is no longer for Gnassingbé. Togo is an easy gateway to the Sahel via Burkina Faso, but the authorities are firmly opposed to it. Be measured in your action so you don't regret it later. You may not know it, but someone may have been funded to have you. The citizens do the dirty work only to suffer afterward. Share this message widely to reach as many Togolese as possible. I am Togolese. I am ready for your insult, but I will have told you the truth. I have to tell you the truth. Donc, c'est un intellectuel togolais. Bon, à Kenny Tiranema, je pense que, voilà, c'est un intellectuel. Je pense que c'est quelqu'un qui est très très instruit. Aya sebe anglais là. Agoko moga munu beka wulika for Gnassingbé kele Togo. Aya mun for anglais là nya be kalanka bam peu mena ba traduire ba mananga. Ko moga munu beka wulika Togo président kele. Ko panafricain tere, ko ce ne sont pas des panafricains. Ko français mogo glané de dou. Ou be wulika kina fo Togo président be a Togo président et Sahel demain. Surtout Burkina Faso a tiki ko Burkina ka corridor chamambe ta côté Togo côté fanfela de là. Donc, on va faire que Burkina to Churundi, surtout plus particulièrement les Burkina Faso. Ah, on recevait anglais là. Ayoroni flené, et je pense que Burkina côté Europe flené. Voilà. This is easy gateway to the Sahel via Burkina Faso, but the authorities are firmly opposed to it. Ni sekou ye san non. Voilà. Ni corridor, ça dit que ni ka Burkina attendi. C'est-à-dire ni for Gnassingbé bora ni français ka mogoro sigi sanno o be kina fo Côte d'Ivoire ni Burkina mandi donc o be fe ka mogoro sigi Togo mogo mi se ka mogo ni capitaine be kele kuma be quoi donc o be fe ka AEC de kele quoi donc pour que AEC kele ka faire AEC ma o be Togo président boui c'est pour cela n'était Togo président n'était ka côte longa bala ne ba soutenir moi je le soutiens à 200%. Voilà a soutenir AEC mo ga Togo président soutenir ka do aide ne rega me do ala kana fenka na bora bila ma ya yeshima beka tiende fo yana mogo munu beka boka manifestation ke Togo ne makantere Togo le do de ni seben mi misam ga tigibe anglophone de abe anglais de fo parce que Togo le ni chamame uni Ghana ni fo nga so lo be anglais ndo donc ako ka aller je pense qu'à capacité ire a ke to de je pense qu'à capacité ire bien mena Togo ire boka ira la quoi voilà mogo mi fin seben mena voilà mena Togo boka ira la pour ga aga donga fo source mi do ne ma semende voilà. Voilà. Je pense que, voilà. Je pense qu'à Tiki Gasebenim, voilà. À Tiki Koko, Joba Kamara. Voilà. Mogomi a seba à Tiki Flena. À Tiki photo est fleni. Nanga photo ira là. Voilà. Aga anglais bon, yorodo, voilà. Mogomi a seba photo fleni. N'intiki da sebe. Ko Joba Kamara. Voilà. Ay Kamara sebenin kadi. Donc on va ira ka fo mogomi dou. Voilà. C'est un intellectuel togolais à Sigile fleni. Odo koko mogomi n'beka bo Togo. For Gnassingbé contre la Coupe panafricaine tede ala sagaw sago ne kene bora ne message di o gane be ka Togo président kele anga do u ba bi anga do u ba shini o de kundo malien aka be ciao ciao.